Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Best na bajana fo. Ko ala kran nenni ala nenni. Islaman nenni. Ko kitoy. Ko me mo ba nenni ko faka dansro la. Ala ka tawlo jo to mo. Tawlo jo to mo. Ko faka dansro kutwala ko kutwa tikani critical te. Kutwa to critical te. Fangere adisara ko ramu. Ni ma kareti adisa ko do. Adisa ko de ka kuma mo kan. Adisa ko de ka kuma mo kan. Ni bi ka jɔ jogo fɔ ni y'a sɔrɔ a tigi jogo ye a b'a dabila bɛɛ b'a yɛrɛ y'a disa kɔnɔ kafiri o silamɛ bɛɛ b'a yɛrɛ y'a disa kɔnɔ n'i y'a dɔn k'i jogo min k'o jogo b'i la i b'o ko dabila n'i y'a mɛn kutubakɛlaw da i b'o jogo dabila n'o jogo bila i b'o jogo dabila o y'a disa yɛrɛ kɔrɔ fɔlɔ komi aw tɛ a disa kɔrɔ dɔn aw ta kɛra mɔgɔ bala bato ye aw ta tɛ ala bato ye mɛ n kɔni b'a dɔn cɛ o cɛ bɛ ala kɔ cɛ o cɛ bɛ ala bato cɛ o cɛ tɛ ala ko ye cɛ o cɛ tɛ ala ka ko ye billahi ko ala ka di ko ala ka di k'e bɛ ka seli ala ye e ye ala kɛra kanu billahi i tɛ tugu cɛ n kɔ i tɛ tugu cɛkɔrɔba n kɔ wallahi summa wallahi i tɛ tugu cɛkɔrɔba n kɔ ala yɛrɛ ko n'i dala ale ala yɛrɛ la ko mɛ ko n'i ma da ala kɛra k'i tɛ arijinɛ sɔrɔ ko fɛ k'i da ala kɛra ka tugu ala kɛra kɔ i b'ale ala sɔrɔ o kan i b'ale ala sɔrɔ wa i bɛ don arijinɛ kɔnɔ mɛ ka da ala la i ma da ala kɛra la i tɛ arijinɛ sɔrɔ mɛ ka kɛ i da ta fansi la i da tɛ ala yɛrɛ la i da tɛ ala kɛra la i da tɛ silamɛya yɛrɛ la ko ka silamɛya nɛni ko silamɛya tɛ nɛni tɛ ko ka silamɛya nɛni ko silamɛya kan ka nɛni ten ko ka dinɛ nɛni ko dinɛ kan ka nɛni ko seli t'a la jaga t'a la seli t'a la jaga t'a la sun t'a la seli t'a la a tɔgɔ bɛ di hiji t'a la ko ka silamɛya nɛni ten ko silamɛya tɛ la nɛni ye maintenant chrétien ka idée bɛ défend musulman ka idée bɛ défend mais e yɛrɛ min silamɛ ɲɛmɔgɔ ye e t'i ka idée défend fiyewu ka di jɔ président kunturu ɲɛkɔrɔ k'ala ka dɔ kɛ mɔgɔ i la e yɛrɛ ni mɔgɔ min ye silamɛ ye e t'i jɔ k'olu ye mɔgɔ fagalaw ye ko fɔ ka k'olu bɛ taa kutuba minnu kɛ misiri la ko fɔ ka dasiro kutubaw la e ni ala cɛ alansiraɲɛmɔgɔ yɛrɛ kan k'an fɔ alansiraɲɛmɔgɔ kan k'an fɔ mɔgɔ k'e kunkolo ka ɲi mɔgɔ ma k'e ta ye ala ko ye wallahi k'e ta tɛ jama ko ye a bɛɛ ni ala n'a kɛra k'e tɛ tugu cɛkɔrɔba kɔ wa a y'a sigi a kan dɛ mɔgɔ ma tugulen dɔ jama kɔ na ko n'i tugula jama kɔ ko lahara jɔ dɔ k'i fɛnɛ ma tugu jama kɔ tamasiyɛn bɛ diɲɛ fantan naani yɔrɔ bɛɛ a bɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛ lahara jɔ dɔn a bɛ alikiyama jɔ dɔn kɛnɛ kan i ma tugu jamakulu mun kɔ nɔ lahara jɔ dɔn i fɛnɛ bɛ taa tugu jamakulu kɔ jamakulu min fɛn ka ca depuis ala ye diɲɛ da silamɛya jama man ca mɛ barika bɛ silamɛya jama ka tɛmɛ kafiri jama kan depuis ala ka diɲɛ da kafiri jama ka ca ni silamɛ jama ye mɛ kafiri jama tɛ se silamɛ jama la quoi kelen o kɔrɔmaso depuis jadi kɛlɛ waati ala kɛra tile waati kisi nɛma ma silamɛ tun ka dɔgɔ dan ye mɛ kafiri ma se ka dankari olu la aw sisan kafiri muso bɛ se ka dankari silamɛya la e min ko ko fama ko sen bɔ ani wabiyaw cila la ko a yɛrɛ kanu b'a yɔrɔ a yɛrɛ kanu b'aw yɔrɔ ala kanu b'aw yɔrɔ ala kɛra kanu b'aw yɔrɔ anw bɛ sa ala kɔrɔ ko ni ala kolo la bilahi anw tɛ sa mɔgɔ ko la dɛ anw bɛ sa ala kɔrɔ ko ni ala kolo la anw tɛ sa mɔgɔ ko la dɛ e min ko e ye kuma yɛrɛ bɛ na dɛ sabu n taara don a ka da fo kana k'a filɛ a yɛlɛ bɛ na kuwa ko famaw k'i b'aw ni wabiyaw cɛ k'aw bɛ wabiyaw ka du ci k'a ban pewu k'aw wabiyaw fa k'a ban pewu wallahi summa wallahi ni asim bɔlaw ni wabiyaw cɛ han fɛn bɛɛ ni san pɛrɛn aw bɛɛ bɛ ka suyi bilahi hali wabiya cɛmanw dɛ wabiya cɛmanw t'aw gosi a musomanw
billahi an bɛ kolan di an ka musow ma an bɛ kolan di an ka musow ma kolan don u bɛ tafe sira kan billahi ka kolan di u ma ka tafe sira kan k'u ɲɛ da datugu dɔrɔn ka ɲɛkisɛ dɔrɔn nabɔ a dɔn u b'a bɛɛ kɛ fure ye quoi u b'a bɛɛ kɛ fure ye Allahu akbar aw ma alakira ka kuma mɛn yan alakira kuma mun ka silamɛya kan a ko a y'a denw kalan yɛlɛnkanfɛn na a y'a denw kalan yɛlɛnkanfɛn na ka denw kalan danfɛnw kan yɛlɛnni na quoi a kɛla yɛlɛnkanfɛn fasugu parce que ɲɔgɔn ni so ninnu ni fa ninnu tun bɛ ɲɛ alakira tile mɛ ma yɛlɛnkanfɛn o yɛlɛnkanfɛn a ko ne ko k'a denw kalan yɛlɛnkanfɛnw na a y'a denw kalan kɛlɛ kɛcogo la a y'a denw kalan kɔrɔna la a disa la n bɛɛ bɛ wabiya wɔrɔ i ye kɛlɛ kalan kɛ yɛlɛnkanfɛn u b'o kalan u ye kɔrɔna kalan k'a disa kalan kamalen n hali ko n b'i foto sɔrɔ ka kɔnte kɔnɔ i ka kɔnte privé de mɛ n'i ka kɔnte n y'a calcule n b'a bila i karamɔgɔkɛ foto kɛrɛfɛ yan n'i y'a ye i kɛ bɔ ka n jaabi e ni ne tɛra tɛ bilahi e tɛ se nin na bilahi n tɛ sa ne yɛrɛ tɛ sa kafiri kelen na bara bilahi parce que n salen don kaban yɛrɛ mɛn ne tolen don n kasabɔlen don n kulo yɛrɛ tɛ dugu de kɔ n kulo kɛra bɔnmugu de kɔ i ka faamuya parce que aw b'a bila kunna k'aw bɛ karamɔgɔ kɔ ni karamɔgɔ ye kalon tigɛ aw k'a fɔ ka kirisa tiɲɛ yɛrɛ la an ka karamɔgɔ ye fili la yɔrɔ i tɛ mankan fɔ e tɛ ti ala ko bɔn fɛn fɛn bɛ cɛ suteni bilahi fɛn fɛn bɛ cɛ suteni n'a sɛgɛ a tila bɛɛ kafiriw a tɔgɔ bɛ di minnu bɛ se ka silamɛya buruja reseau sanfɛ ko kamɛtow a tila bɛɛ olu ye silamɛden k'e wolo silamɛ du kɔnɔ k'e fa ye silamɛ k'e ba ye silamɛ sira jɛlen bilahi i tɛ se cɛ suteni jamais de la vie n'i ye ka cɛn suteni seli man di ye kafira dɔrɔn de ka di ye n'i ye ka cɛn sutena ka ko ta ninnu kan bilahi kafira de ka di ye wallahi bilahi kamalen n'i ka kɔnte ka dɛ n tun bɛ foto sɔrɔ ka fɛn kɔnɔ lamɛ foto sɔrɔ ka fɛn kɔnɔ sinon n tun bɛ foto kulo yan e min ko ka wari ko i barika ban don quoi bilahi i barika ban don bilahi ni Asimi ko bɔn ko jinɛmɔgɔ ko an bɔra ɲɔgɔn cɛ quoi ko jinɛmɔgɔ k'an bɔra ɲɔgɔn cɛ bilahi aw b'a dogo Allahu akbar anw yɛrɛ wa a bɛ yɛrɛ tɛ siran saya yɛrɛ ɲɛ olu yɛrɛ kɔni tɛ saya wa olu yɛrɛ tɛ siran saya ɲɛ bilahi parce que b'a bila kunun salon ka ban quoi olu b'a bila kunun salon ka ban bon aw dun bɛ ka miiri dɔrɔn n'an sara dɔrɔn a bɛ taa n terikɛ an mago yɛrɛ tɛ diɲɛ yɛrɛ la wa bɛ mago tɛ diɲɛ yɛrɛ la olu ɲɛ bɛ min na o lahara de bilahi wa bɛ mago tɛ diɲɛ yɛrɛ la lahara dɔrɔn olu mago bɛ lahara de la ka lahara sɔrɔ dɔrɔn ka tɛ da diɲɛ kɔnɔ ni man wata fili la bilahi n ta sutana ka fili kan ale man yɛrɛ bɛ bɔ kala fili réglé ni imam gota fili la a yɛrɛ bɛ bɔ kala fili réglé o yɛrɛ kɛ ko caman kɛla imam gota bɔra kala fili réglé k'a ye yafama ko n fili la yɔrɔ dɔ ni Muhamadu Buyeba fili la a b'a k'ale fili la ko a ye yafama yɔrɔ dɔ i ka taabolo fɛn fɛn k'a tilamɔgɔ ta silamɛya jɛlen bilahi a bɛɛ bɛ yafa ɲini n'u filɛ o bɛɛ bɛ yafa ɲini mɛ cɛ ɲɛ fili min ka ca hali n'i ko cɛkɔrɔba k'i tɛ k'ala fili kɔnte a tɛ se ka ba kɔnte la kɛmɛ ko kuma tara kɛmɛ fila ko kuma tara kɛmɛ saba ko kuma tara a ye fili mun kɛ a ma bɔ ka yafa ɲini sirɔ ka tila k'a yɛrɛ defan o kan fo a ɲɔgɔn fana bɛ k'a yɛrɛ defan o kan dantala quoi mɛ mɔgɔ kana kala ye kɛ ɲɛ sɔrɔ quoi n'i ye tiɲɛ sira ye segin kɔ bila segin kɔ quoi mɛ ala kana ci Asimi sira ala bila ko a ye jinɛ réglé a yɛrɛ ye bilahi ni ala tɛ wala bila b'a dogo parce que an ka muso bɛ npogo da o la
yɛrɛ bɛna muso entraînement ta muso entraînement min'o ta quoi wa muso